e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye juma ye utukalo tile 7 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min n'aw sigi k'a lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan n'i y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye ani Rusikaw ka jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'o ye Vladimir Putin ye octobre kalo tile 4 tɛmɛni san 2022 u ka kuma ɲɔgɔnya kɔni tɛmɛna nɛgɛjuru sira o de fɛ kuma ɲɔgɔnya fanba b'o la fɛn min kan o de ye Rusi ni an ka jamana ni o ye ba Maliba ye u ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ale bɛ se ka yakubaya ka taa fɛ cogoya min na ni kunnafoni yɛrɛ bɔra an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale ka bɔlɔlɔ sira fɛ n'an ko ma ko tweet fɛn min ye kɛrɛmilaw ka kunnafonidilaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye ka anu ka jamana ɲɛmaa to kuma la waati min na u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Putin ye ale y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ ka dɛmɛ don farafina jamana ma ka se ka nɔgɔ ni ka o bila ka na an ka jamana o kɔnɔ nɔgɔ min n'ale tɔni bɛ t'i jɔ tɔni 300 o bɔɲɔngo la min ni a kɔni minɛni bɛ fɛn min ye nanzaraw olu ka batondanga ye ka sababuya kɛ ɲangili kɔni talen no ka u sɛgɛrɛ ko ni ɲangili ninnu kɔni wulila waati o waati ni nɔgɔ kofɔlen ninnu u bɛ se an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Vladimir Putin ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ma daminɛ bi u ka kuma ɲɔgɔnya kun fɔlɔ o kɛra araba utukalo tile 10 san 2022 kabini février kalo san 2022 an ka dolanci kɛnɛba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko stade du 26 mars ale kɔni ye yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ min ni kafu kɔni kelen don k'a kɛ a ɲɛjɔyɔrɔ ye walasa diɲɛ seleke naani dolanci o bɛ se ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan cogoya min na fɛn min ye dɔgɔkun laban in natɔla ye sa dolanci 2 o bolodalen don 26 mars ale kɔnɔna la min n'a bɛ kɛ nɛgɛ kaɲa 6 wagati dolanci min kan ka tɛmɛ AS Real la ale ni Ganayaw ni ɲɔgɔn cɛ sibiri nɛgɛ kaɲa 16 o wagati kan kari fana tuguni o wagati kelen fana na Joliba AC ale ni Algériens fana kan ka kari ɲɔgɔn na nka ŋunuŋunukanw cayara bɔlɔlɔkanaw la k'a yira k'a fɔ Mauludu ni o ye an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli ɲɛnamalu ye n'o kan ka kɛ sibiri a Saïd Ousmane Sherif Madani Haidara san o san ale b'a ka Mauludu ni ka a ɲɛnamaya ka o kɛ 26 mars o kɔnɔna la kumaw y'a yira k'a fɔ ko yala ko balontan terrain a bɛna to Ousmane Sherif Madani Haidara bolo walima a bɛna to fɛn min ye dolancilaw olu bolo an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ dolanci koɲɛw ma ale ye nɔgɔ bɔ kuma la kunu alamisa octobre kalo tile 7 san 2022 k'a yira k'a fɔ ko dolanci ale bɛ kɛ wa fɛn min a Saïd Ousmane Sherif Madani Haidara a ka Mauludu ɲɛnamali o fana bɛ kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen o la. Alamisa o alamisa fɛn min ye Nations Unies ka fugulan bulamatigiw ye olu de kɔni bɛ menaka sugu ka se ka lakana don a kɔnɔna la walasa fɛn min ye kɔrɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw ye u kana se ka dankari u la. Bɛɛ
b'a dɔn k'a fɔ ko lakɔlitaw kɔni kɛra octobre kalo tile saba n'o bɛnna tɛnɛn tɛmɛnen ma nka fɛn min ye groupe scolaire kati kɔkɔ 1 ani 2 ye o kalandenw kɔni olu ma taa kalanso la a n'a lakɔli karamɔgɔ ka sababuya kɛ nin wagati in na u ka kalansow kɔni de falen don ji la tɛntɛntɛn u tɛ ka se ka don u ka kalansow kɔnɔna la kuma tɛ k'a fɔ ko u bɛ taga kalan kɛ. Septembre kalo tɛmɛnen na san 2022 Kulukoro protection civile ma olu kɔni ye u ka sirabakan kasara sɛbɛnfura ni ka o bɔ ka bin bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a yira k'a fɔ ko maa 9 o kɔni de tanyana maa 453 olu de jogina septembre kalo sirabakan kasara o tanyana a kɔnɔna la sa maa 1 bɛ a la o kɔni o tora ji la denmisɛn dɔ fana o fana kelen o somɔgɔw yo o la fili o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko kura ko septembre kalo tɛmɛnen sirabakan kasara kɔni o dɔgɔyara ka tɛmɛ utu kalo tɛmɛnen kan. An bɛ taa Yoroso alimamiw ka taa se a église pasteur ma olu kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya octobre kalo tile 5 tɛmɛnen kumaɲɔgɔnya in bolila fɛn min kan o de ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka coronavirus ale bana ka o kɛlɛ cogoya min na ani maaw bɛ se k'u ɲɛsin coronavirus ale boloci ma dankari ka se ka kɛ coronavirus bana na nin kɔni baara bɛɛ lajɛlen hakilina o bɔra UNICEF ale yɔrɔ la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama tun b'an bolo bi jumadɔya na ni k'a da u kulo kan o de tun ye ni ala m'an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛ nata in na inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw kana ɲinɛ dɛ tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma donduba ye a ye tunga lafiya ma wele walasa aw bɛ se ka lafiya sojɔko la cogo min na k'aw to tunga fɛ ka na aw ni ka so k'o jɔ ba maliba o kɔnɔ na tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma.